D'ici VOA soba kono no studio DC aba nyega nyeta ni fla o temena ya Washington DC VOA faba kono America faba kono anga bi jamuka kuna funi kuma ba bina talikende kan dankari wale samarabati ku daga yoro la sebekoro no kita marabolo basigi balia gawo marala Francis jamana fanga o ka koka ministre danka no secrétaire ministre d'état et Krisula Zakopoulo obe Burkina Faso tamala o kofe ambe kuma Burkina Faso jamanatigi o ka fanga e tle keme soro o dafara lakana la halalao Burkina Faso kaseikana aywa Amerique gunka Mexique la jere ni jamanatigu Canada Mexique on Amerique ube nyogon la ka fara dankari mun bolo dara Brazil jamana sigi bolo kan aywa ani anga sankura o foli sambe foli ani ka kunche ni farikolo nyeneje kuna fone ka bob mako shaka Traoré bulu ame folo ni kunafoni we ka bo Bamako na yirala ka fo Kasela Maraka Kungo ani jejeni dankaru konfe binganu do fana kera dankari wale ulo kura ulo dara kita marabolo la krenkerena sebekoro samarabatigu ka sigiyoro la viwa bambara la sigiden ka bo Bamako no e Mariam Kouyaté aleba kunafoni wala angalame Karidon safo temelin kɔfɛ Didier ni kolokani marabolo kɔnɔ posi min be yen nɔ malifatigiw ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma kunnafoniw ka fɔla maa kɔni ma bɔnɛ a nin na a yɔrɔ kofɔlen na nka min kɔni ye bolimafɛnw ye olu caman kɔni jenina ka kɛɲɛ n'o waleya ye o karidon kelen 2 heures du matin nin cɛ malifatigi ninnu y'o kun ɲɛsin kolokani marabolo kɔnɔ kitakaw fɛ yen nɔ nin ka dankari o ka posi la o de sen fɛ sa finitigi kelen nin tola ala mi ye bolimafɛnw ye olu kɔni caman jinina an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye banbagaci maaw ka waliya kulaw ye minnu kɛlen bɛ sangawuru ye u fɛ nin waati in na hakili jigi la dɔgɔkun tɛmɛlen Kasela pɔsi min ni Bamako cɛ bɛ taa kilomɛtiri 30 n'a kun kan fɛn na ani Marika Kungo pɔsi fariya tigilamaaw ye dankari o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ni ka maa 4 bɔnɛ u nin na sivili 2 ani sapeur pompier 2 ka tila ka taa bila u ka baarakɛ mɔbili 2 la ka kɛɲɛ ni nin waleyaw ye maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ o ka kan ka caya lakana tigilamaaw fɛ ni ka se ka fu siri a dan na ko n'o tɛ Mali pɔsiw maaw na siran ka se a yɔrɔ kofɔlenw na Mariam Kouyaté Bamako VOA Bambara aywa basigibaliya o haminanko ba ye hali bi Gawo mara o sigidadenw bolo sango marabolo la ka fo caman lakolonla ka da sababu gɛlɛya minnu bɛ lakanako fanfɛla la o mara jamanadenw sirannen don u ka faga bagan chouin o bɛ sen na halisa o kama VOA Bambara lasigiden bɛ Gawo Boubacar Touré ale lakalita ɲinini kɛ a ko la an ka jɛ k'u lamɛn. San 2022 o tɛmɛna ka ban Gawo ani Fafa ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a tun bɛ ka bɔ Niger ale n'a ka denbaya 2023 donnen ni bi cɛ an bɛ se k'a fɔ ko ataki ba dɔw kɛra Gawo dugu yɛrɛ kɔnɔna na Gawo essence feerela ba dɔ ma ni Gawo ka den don min tɔgɔ ye Abdoulaye Adama Gareka n'o kun ye ale ka siɲɛ 3nan ye maa minnu ma lakodɔn u bɛ ka ale laɲini a ma dan o dɔrɔn ma 2023 kelen in kɔnɔna na sifinnamɔgɔ min tɔgɔ ye Ngolo Bar Escalsane tigi ye ale ni Kukia Night Club ale fɛnɛ jasona fajiri da fɛ hali n'a sɔrɔla Gawo ka dɔw bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ lakanako fisayara dɔɔni i n'a fɔ Baba Mayiga an k'a lamɛn. Bon ne kɔni hakilina ye min 2022 kɔnɔna na an tɛ se k'a fɔ ko an ye sécurité sɔrɔ à 100% quand même mais par rapport aux années passées moi je pense que ça va. Tiɲɛni suguya caman kɛra Gawo kɔnɔna na parce que y a eu des enlèvements, y a eu des braquages, y a eu même des assassinats ciblés à Gawo dans l'année 2022. Musolaka dɔ kɔni bɛ Gawo marabolo kɔnɔna na n'ale tɔgɔ Aïssata Ismail Maïga an k'ale fɛnɛ ka kumakan lamɛn. Gɛlɛya bɛɛ bɛ yen fɛn bɛɛ ka gɛlɛn sugu la nin bɛɛ bɛ yen su o su b'a fɔ ko mɔgɔ kelen sara mɔgɔ kelen banana a dɔrɔn ta kɛ ta a tɔ ka ca
an sɔngɔ marabolo la an cakɛɲɔgɔn an sera ka min sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ n'o tɔgɔ ye Isufu Musa n'ale ye arajoso baarakɛla ye lakanako sira kan an sɔngɔ marabolo la an k'a lamɛn. Mɔgɔw dɔ nana o bi ka kow dɔ kɛ mɔgɔw la i n'a fɔ Gawo sira la dɔgɔkun tɛmɛnen o ye mobile dɔ lajɔ ka marifa kisɛ ci mɔgɔ la an sɔngɔka dɔ sara a bi bɔ basigi ma a ka mɔgɔ fɛn fɛn bɛ mobile kɔnɔ o fana k'u lajigi k'u bugɔ fɔ k'a ɲɛ an ka mɔgɔ dɔ bɛ an sɔngɔka dɔn min bi taa lɔgɔjɔ la lɛlɛw ye ani banbanci u b'a fɔ minnu ma ko Jesu donna ɲɔgɔn la parce que u ye kuma jugu dɔ fɔ ɲɔgɔn ma tilala ka taa ka n'a minɛ ka taa n'a ye kunna sini u nana fɔ ko u y'a faga n'i y'a ta an sɔngɔ mara yɛrɛ de la Baraka chef de village o delila ka min minɛ novembre kalo la o y'a bila a bi kilo 5 bɔ a nana a ka kɛnɛ a farikolo la a ka kɛnɛ fana a hakili la n'i y'a ta Tinahama Bura Talate ani Tesito u bɛ an sɔngɔ Tesito fana sisan u jɔrɔlenba de don parce que Tesito bɛ jihadisiw ka bolo kan mɔgɔ tɛ se ka taa Tesito a tɛ se ka na Mali ka mara bi jɔ lɛlɛhoyi bagi yɔrɔ la n'i bɔra bagi yɔrɔ la fɛn fɛn bɛ yen nɔ Tesito o ye jihadisiw donc an bɛ se k'a fɔ komi min bɛ jihadisiw bolo sisan yɛrɛ o ye Tesito commune an ye kalo kelen yɛrɛ de kɛ an bɛ se k'a fɔ ko vraiment situation a bɛ ka améliorer mais o bɛɛ n'a ta mɔgɔw jɔrɔlen don. An cakɛɲɔgɔn Ibrahim Musa Ture n'ale ye Burem arajoso dɔ ɲɛmɔgɔ ye n'an sera o fana lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ n'ale tun bɛ ka a ka hakilinataw lase an ma nanzarakan na o min ba yɛlɛmana bamanankan na an yɛrɛ ka cɛsiri kɔnɔ a b'a yira n na k'a fɔ lakanabaliya in Burem marabolo la a ti i n'a fɔ Gawo an sɔngo fo ka taa se Menaka ta ɲɔgɔn ye an k'a lamɛn. Le cercle de Burem ne vit pas cette grande insécurité. Burem cercle ka lakanako ale kɔni ma bonya ka se i n'a fɔ an sɔngo Menaka walima Gawo ta ɲɔgɔnna na yɔrɔ minnu na ni barakaziw mɔgɔ jaso fo ka taa se baganw ma olu bɛ ka kɛ i n'a fɔ don o don ko ye yan nɔ Burem kuma dɔw la maa maramafɛntigi dɔw bɛ to ka barakazi kɛ siraw kan sira minnu bɛ Burem ni Gawo kalanso ɲɔgɔn na i n'a fɔ misali la décembre kalo yɛrɛ kɔnɔna na maa maramafɛntigi dɔw ye kisɛ wuli mobili dɔ la o min ye maa ta mobili dɔ ye o kɛra sababuya ye passager kelen o kɔni fatura a ko la wa Burem ale ni Tombouctou ni ɲɔgɔn cɛ fɛnɛ mɔgɔ minnu tun bɛ baara kɛ ba ɲumankɛbaga dɔw ka ONG kɔnɔna na olu fɛnɛ barakɛra janvier kalo yɛrɛ la wa o mɔgɔ minnu y'u barake o kɛra sababu ye ka taa ni u ka bolimafɛnw ye ani u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen o de kama mɔgɔ caman minnu bɛ Burem yan nɔ olu kɔni ye tagamaw dabila i n'a fɔ voyagew k'a da siranya kan walasa olu fɛnɛ nin bɔnɛ sugu kana na u sɔrɔ siraw kan. Burem ont pratiquement arrêté de voyager. Ni waleya ninnu bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko hali bi Mali ɲɛmaw u kan ka cɛsiri kɛ ka lakana sabati Mali fantan ni naani bɛɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la région du Nord la Gawo VOA Bambara tɔgɔ la Bubakar Ture. Faransicaw ka ministri ye nin fɔ ko Faransi jamana bɛ Burkina Faso jamana kɛrɛfɛ i n'a fɔ ayiwa kunnafoni b'a jira k'a fɔ ko Faransi jamana fanga o kɔkan ministri n'o ye danga n'o ye ministre d'État Christoula Zakarapoulo ale ye taama daminɛ Burkina Faso n'ale a n'a jamanatigi Ibrahim Traoré olu ye ɲɔgɔn ye kɛ walasa Paris cɛsiri jira ko kurala Wagadugu la. VOA Bambara kunnafoni lasela Mariam Traoré b'a kunnafoni ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Faransicaw ka ministri ye nin fɔ ko Faransi jamana bɛ Burkina Faso jamana kɛrɛfɛ i n'a fɔ a dɛmɛbagajɛkulu dɔ wa fɛnɛ ko k'u ka kanabilali bonya nin kɛra Faransicaw ka ministri min sigilen don u ka jamana kɔmakow ɲɛnabɔli kunna ka laseli dɔ ye min la tɛmɛna bataki dɔ kɔnɔ a ka nin kunnafonidi kɛra kunɲɔgɔn kelen kɔfɛ a kɛlen kɔfɛ k'a fɔ k'a ye bataki kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ min bɔra Burkina Faso jamana finitigiw yɔrɔ k'a fɔ k'u b'a fɛ Faransi jamana ka lasigiden min bɛ Burkina Faso jamana kan n'a bɛ wele ko Luc Halad ka fali ko cideya siraw bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kabiri septembre kalo san 2019 min ɲɛsinen don jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛli ma jateminɛliw kɛlen kɔfɛ k'a fɔ ko fɛn min ye lakanako ye ko gɛlɛyalenba don Burkina Faso jamana kan n'o dalen don jadijɛkulumaw ka dankarili walew o kɔtigɛbali kan ani furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ka ɲɔgɔn ye sen fɛ o min nana fanga kunna jamana fanga dafirilen kɔfɛ septembre kalo laban waatiw ka taa jamanatigi ma min fɛnɛ tun sigira fanga kunna ni fanga dafiri ye madame Zacharopoulou ye wele bila ko Faransi jamana kɔni kɛlen don ka cɛsiri n'a ka dɛmɛ ye walasa ka jatigɛ walikɛlaw
kɛlɛkɛlaw ka walejugu n'o ye terrorisme ye kɛlɛ u ka kuma ɲɔgɔnya fanba ye tali kɛ bolodi ɲɔgɔnma baaraw kan jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Faransi ani Burkina Faso jamana ye n'o dɔ bɛ tali kɛ lakanako dɛmɛko ani ka taa se yiriwalikow ma jamana kɔnɔna la ministre y'a lase cogo min ko Faransi jamana bɛ hakililajigi kɛ ka taa Burkina Faso jamanaden mɔgɔ ba caman ma minnu bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ jatigɛ walikɛlaw ka walejugu ye n'o dɔ bɛ tali kɛ karogɛlɛya ani ninjuguyabaw kan ka taa Burkina Faso faso jamaden dɔw ma fo ka taa se lakana finitigiw ma nin taabolo minnu bɛ senna nin ye k'a k'a to an ka dɔ fara an ka wulikajɔ fanga kan walasa ka se ka dɛmɛ don n'o dɛmɛɲɔgɔnya tɛ taa duniya jamakuluba ka dɛmɛ kɔ minisiri ka fɔ la nin kalo dama laban ninnu na parida ma jɔ a fɔli la ko Faransi jamana labɛnnen don ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw kɛ ani Wagadugu cɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ finitigiw ka taa siraw kan nka ko baara ninnu tɛna se ka sira sɔrɔ abada ni ka sɔrɔ Burkina Faso jamanadenw m'a laɲini nka marabaga kɔrɔw n'o ye kolonw ye bɛɛ ka ɲɛsi gɛlɛya caman de ma nin waati in na min bɛ ka dɔ fara Faransi jamanadenw lagonyanya kan farafina gunkana la n'an ko ma ko sentiment anti-français nanzarakan na o min bɛ senna Sahel jamanaw bɛɛ lajɛlen kan nin waati in na yɔrɔ minnu na Faransi jamana tun kɛlen don k'i cɛsiri kosɛbɛ lakanakow fan fɛ walasa ka se ka jihadi kɛlɛ ka bɔ Sahel kɔnɔ. Ayiwa ni tun ye VOA Bambara laseli kunnafoni lasela ye Mariam Traoré an ka foli b'a ye halisa an bɛ to Burkina Faso n'a yirala k'a fɔ ko capitaine Ibrahim Traoré n'a ye jamanatigi ye o ka fanga o tile kɛmɛ fɔlɔ o dafara VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bobo Dioulasso n'o ye Ali Ouedraogo ale b'a lakalen an ka lamɛn. C'est peut-être parce que aussi il n'y a pas eu de langage de vérité. Président Ibrahim Traoré o ye tile kɛmɛ sɔrɔ fangara landalo ni fama kura ye tile kɛmɛ sɔrɔ jamanadenw b'o ka hakilinata di. An fɛ baara min ɲɛna hali bi an b'a la dara ala ka fanga ɲataga fara baara kan a bɛ nɔgɔyara dɔɔni dɔɔni fɔlɔ la a tun bɛ cogo min an b'a mɛnna nɔgɔya donna la dɔɔni dɔɔni. wo dɔw bɛ yen mɔgɔ tun tɛ se ka don mɛ bi na mɔgɔ bɛ taa so la nso n'a fɛngɛ ninnu mɔgɔw bɛ se ka to ka taga yen hali bi an bɛ dugawu kɛ o ye baara nin u ka dɔ fara kan hali bi o la jamanadenw bɛ se ka lakanda cogo min na dun ka fa bɛ sɔrɔ cogo min na an fana bɛ se k'a lɔn ko sisan mɔgɔw b'an na u b'an kɔlɔsi. bibi nani de b'a yɛlɛla ni hali ni attaque bɛ yen a man ca ten tiɲɛ tiɲɛ na président mun don a bɛ jamana na a b'a nin de fɛ. Muntamu Kani o ye kibaruya jɛnsɛnla ye ka bɔ l'Express di Faso la Bobo Dioulasso kɔnɔ na. parce que président nana a ko ale nana ka kɛlɛ kɛ ni terrorisme ne parce que olu y'a ka baara fɔlɔ ye mais n'i y'a jate ta a kalo saba nin cɛ est ce que an taara ɲɔgɔn fɛ a kɛlɛ nin na parce que n'i y'a ta hali bi sɔgɔma tun b'a kalan na école minnu datugura a kɛra komi caman farala kan mɔgɔ minnu bɔra ka dugu la ka boli ka taa dugu wɛrɛw la o fana cayara ka tɛmɛ yanni a ka na fanga la donc a kɔrɔ ko hali ni kɛlɛ bɛ kɛra est ce que a bɛ kɛra cogo ma wa. ale fɛ fiɲɛ dɔ bɛ kɛlɛ nin kɔnɔ min ka bon kosɛbɛ n'a bɛna sɛgɛn di jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma. bon n'i y'an ka budget ta ɲinan budget nin o ye min kɛ nin n'i y'a ta i b'a filɛra i hakili kɔni tɛ sigi parce que a kɛra komi wari caman bɛna na taga kɛlɛyɔrɔ la mais kɛlɛ fana bɛ yɔrɔ dɔw la parce que fo mɔgɔw ka dumuni kɛ n'o tɛ dumuni kɛra o tɛ se ka kɛlɛ kɛ n'i y'a ta sisan minɛnw sɔngɔn cayara ka tɛmɛ fɔlɔ la kan donc an bɛ tagara a bɛ farala kan ka taga wari dɔ tɛ farala kan. nin tun ye Alidu Ouedraogo kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Dioulasso. halisa Bobo Dioulasso Burkina Faso jamana na ka ɲɛsi lakanako gɛlɛya ani jatigɛ wɛlɛ kɛlɛli taabolow kan VOA Bambara lasigiden Wagadugu n'o ye Kader Traoré ale ni lakana dɔnnibaga Mahamadu Sawadogo olu ye kuma falen kɛ a bɛ kumana lakana gɛlɛyaw ɲɛnabɔli kan Paul Henri Damiba ani Ibrahim Traoré cɛ la a bɛ kumana fana Rusila sarala finitigiw n'o ye Getere Wagner Burkina Faso kan an k'u lamɛn. A kalo saba le ni ye n ko Burkina Faso ka flancɛ fanga kura ɲɛma capitaine Ibrahim Traoré ale bɛ jamana marara ale ye lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba ka fanga dafiri septembre kalo tile 30 san 2022 tɛmɛnen mun le yɛlɛmana jamana taabolo kan ka taa lankanakow kan an sera Mahamudu Sawadogo fɛ n'ale ye lɔnnikɛla ye ka taa lankanakow sɛgɛsɛgɛliw kan ne bɛ se k'a fɔ ko yɛlɛmani caman donna lankanabaliya kɛlɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa kɛlɛkɛcogo yɛrɛ taabolo kan
Paul Henri Damiba ale tun bɛ kunbɛnbɛn ni maa jugu ye kama sɔrɔ Capitaine Ibrahim Traoré y'a ka baara bɛɛ kɛ fu ani kisɛ le ye o tɛmɛnin kɔ Ibrahim Traoré ka sɔrɔdasi jɛnkulu tɛ kɔnɔli kɛ ko maa jugu ka na bin olu kan olu yɛrɛ de bɛ wuli ka taa maa juguw kɛlɛ nka Mahamudu Sabadogo y'a yira ko k'an bɔ fara ɲɔgɔnna fanga kan fo ka n'an bila militaire fanga na k'o bɛ kayarale ka taa k'a ta san 2021 na ka n'a bila san 2022 ra fagaliw bɛ cayara jamana kɔnɔ Sahel marara san 2021 tɛmɛnen maa 815 bɔnɛna o nin na san 2022 maa 914 ne faga camancɛ kɛɲɛ kanfan fɛ maa banbagatɔw bɔra 159 na fo ka taa se 623 ma kɔrɔnfan ta bɔra 163 ka taa se 363 ma Mahamudu Sabadogo ko yɛrɛ kɔrɔsi dugulenw ani sorodasiw bɛ baara min kɛra faso yɛrɛ mako tɛ rusilakaw ka groupe Wagner ra sincèrement on n'a pas besoin de la présence des Wagner ne ka hakilinata la Burkina Faso mako tɛ groupe Wagner ra sabula waati min na an ye sugandili kɛ ka se yɛrɛ kɔrɔsi dugulenw ma ne yɛrɛ tɛ faamuyali kɛra mun le kosɔn an ye nin jɛnkulu nin sigi sen kan kɔfɛ an bɛ fɛ ka sira di jɛnkulu wɛrɛ ma o kana kɛlɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ mun tɛ o ra ni maa kolonbaga nin ko ni filancɛ fanga kura ɲɛmaaw ma kɔlɔsili kɛ o bɛna baasiba le don jamana kɔnɔ ni groupe Wagner nin ye nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Malikura o jamukan o bɛ senna halisa an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako n'a lamini Ɲɔrɔdi Sahel an bɛ sɔrɔ radio emergency kan 99.6 kan Bugunika an bɛ sɔrɔ radio Kumase la fiɲɛ turukala 92 sanfɛ Moptika radio Orona la 93 o ni tomi 2 kan Tungutuka an bɛ sɔrɔ 90 o ni tomi 3 kan Gawoka an bɛ sɔrɔ 106 o ni tomi 1 sisan fana an bɛ sɔrɔ Abidjan fiɲɛ turukala 99 kan Wagadugukaw fana an bɛ se ka sɔrɔ 104 o ni tomi 2 sanfɛ an bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ www.voabambara.com walima an ka Facebook page fɛ n'o ye fiɲɛ sira ye VOA Bambara halisa aw tulo bɛ Mohamed Touré de la Malikura kɛnɛ kan sisan an bɛ segin ka na VOA soba kɔnɔ n'a yira k'a fɔ ko Amérique, Mexique o ni Canada jamanatigiw olu bɛ a ɲini Mexique dugu kɔnɔna na bi jago gɛlɛyaw bila kɛrɛfɛ walasa ka kuma sɔrɔ kan ani ka jɛ ka baara kɛ ayiwa a jamana saba u ka fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ ani fana ka ɲɛsi jamana kɔnɔtɔlaw ka gɛlɛya ma VOA Bambara fasiribaga Kayatu Traoré ale b'a kunnafoni ɲɛfɔ an na an k'a lamɛn. Fangatigi saba ninnu ka tɔnsigi ni ne a lakodɔnnen don ko sommet des leaders d'Amérique du Nord tɔgɔ ye nazarakan na kɛnɛ bɛna sigi Mexique jamanakuntigi Andrés Manuel López Obrador l'Amérique jamanakuntigi Joe Biden ani Canada premier ministre Justin Trudeau fɛ segin kɛra tɔnsigi ni bilali la sen kan l'Amérique masayaso
dolari nafolo miliyari 5 ɲɔgɔnna la yaasa u be se ka subahana mansiw dilan cogoya minnu na l'Ameriki kɔgɔduguya fanfɛla fɛ ka u sirilen bɔ Azi jamanaw ta dilannenw na. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. halisa l'Amérique gun kan nga a woroduguyan fan na Brésil jamana la n'o jamanatigi Luis Inácio Lula da Silva ale ye dɛmɛ sɔrɔ a ka jamana politiki kiritigɛ fangaw fɛ tɛnɛn don o don min kɛra fanga sigi bolo 3 o tamayɔrɔ binganu fɛ Brasilia o jamanatigi kɔrɔ n'o ye Bolsonaro ka nɔfɛmɔgɔ u ye VOA Bambara kunnafoni lasera Mariam Traoré ale b'a kunnafoni ɲɛfɔ ɲɛna an k'a lamɛn. an tɛna sɔn an ka bɛjɛ fanga ka tila an na numan bolo bɛrɛbɛrɛlitɔnw ka jamanatigi ye nin lase kunun tɛnɛn wula fɛ Brasilia yan'a ka jigin u ka Planalto palais kɔnɔna la o min ye jamana fanga dagayɔrɔ dɔ ye ni a yɔrɔ tiɲɛna kojugu dangarili senfɛ a tun lamininen don n'u ka jamana sanfɛ kiritigɛsoba Cour suprême kiritigɛlaw ye ka fara wasadenw ani marabolo ɲɛmɔgɔw kan bɛrɛbɛrɛlitɔn fanga sɛnɛmatɔnw ka tɔndenw kɔni bannen don ka jamanatigi Lula ka sebagaya lakodɔn kalo 2 jamanatigi sigi kalata tɛmɛlen kɔfɛ mun tɔndenw caman gɛnna ka bɔ u ka nisɔgoya taama yɔrɔ la jamana finitigiw fɛ mɔgɔ caman wɛrɛw be yen minnu minɛna a sen fɛ u caman de bolonɔ la minɛna dangarili in kɛlen kɔfɛ o waati kelen y'a sɔrɔ jamanatigi kɔrɔ min ye kinibolo bɛrɛbɛrɛlitɔnw ka jamanatigi ye Jair Bolsonaro y'a lase k'a ladalen don dɔgɔtɔrɔso la Orlando Floride mara kɔnɔ k'a sabu kɛ kɔnɔna bana dɔ ye a bolila ka na États-Unis jamana ka tile 2 ka kɔn jamanatigi kura Lula k'a ka li ɲɛnajɛw ɲɛ n'a be wele ko investiture min kɛra janvier kalo tile fɔlɔ san 2023 a banna ka jamanatigiya bandiri don a kana min n'a ma deli ka sɔn a ma fiyewu hali tuma min na a ye sebagaya tun sɔrɔ Ameriki jamanatigi Joe Biden ye Ameriki jamana ka kɔkɔrɔdonni yira ka taa bɛjɛ fanga sinsini ma Brésil jamana kɔnɔ ka fara hakilila bilalenw kan ka taa jamanadenw fan fɛ a y'a ɲini jamanatigi kura sugandilen Lula fɛ k'a kana bɔ Washington février kalo waati min kɛra fasiri sɛbɛn dɔ kɔnɔ k'a la tɛmɛ nɛgɛjuru sira kumaɲɔgɔnya dɔ tɛmɛlen kɔfɛ ani jamanatigi cɛ kunun tɛnɛ ni welekan ninnu bɛɛ lajɛlen jaabira Brésil jamanatigi fɛ k'a fɔ ko taama sira min ni Ameriki jamanatigi Biden y'o ɲini a fɛ ka na bɔ février kalo waati k'a sɔnna o ma fasiri sɛbɛn in ka fɔ la. ayiwa ni tun ye VOA Bambara fasiribaga Mariam Traoré ka kumakan ye an ka foli b'a ye halisa an ka san kura san 2023 o san bɛ foli kadiri kɔnɔna na VOA Bambara fasiribaga n'o ye Mariam Traoré a y'a ka kuma galama ɲɛsi Bamakɔden sigidadenw ma yaasa k'u ka san bɛ foliw kɛ an k'u lamɛn. tɔgɔ Tikida Dukara ne ye femme entrepreneur ye ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Maɲanbugu faso kanu ma n bɛ kalali de kɛ en même temps n bɛ feereli kɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka ɲinan san diya na 2022 nana ni kɔlɔlɔ min Ala ka taga n'o bɛɛ ye Ala ka hɛrɛ caman k'an ye Ala ka Mali kolo suma Ala ka an ka ɲɛmɔgɔw m'an kɔrɔ n bɛ min fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye u k'u hakili to an na o de kun don n ka sanbɛ foli don ka se maliyɛn bɛɛ ma. radio bɛ mɔgɔ kɔrɔ baasi t'aw la Ala kana baasi k'aw la ne ye madame Dumbuya Machita Kone de ne bɛ commune 4 la Amdalaye n ye dɔ kɛ tɔn présidente ye n bɛ mouvement Mali Espoir fana kɔnɔ n y'o fana tɔnden ye an kɔni an bɛ dugawu de kɛ ni Ala sɔnna aw ka baara in a taabolo ka ɲi ɲɛnama an bɛ dugawu de kɛ Ala ka jamana suma Ala ka hɛrɛ di Asimi n'a ka gouvernement bɛɛ ma an bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ fo an da sera mun ma an da ma se mun ma an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. VOA lamɛnbagaw VOA baarakɛlaw ne tɔgɔ Bubakar Diadji n ye lasigiden a bɛ fɔ maa minnu ma ko maire élu communal n y'o dɔ ye sigida 4nan na n bɛ bɔ bi ka foli tengo aw bɛɛ lajɛlen na san kura min jɔlen filɛ san 2023 Ala ka kɛ ne ni aw ka san ye Ala ka kɛ Mali ka san ye an ye tɔɔrɔ ni gɛlɛya minnu ye san laban ninnu na an bɛ dugawu de kɛ se bɛ Ala ye a ka gɛlɛya ninnu ɲɔnti ka bɔ an bɛɛ lajɛlen kelen kelen kan ayiwa n bɛ foli fana tengo jamana ɲɛmɔgɔw la Ala de y'u garisɛgɛ bi ka jamana kalifaw la ayiwa kalifa min kelen filɛ nin ye an bɛ dugawu de kɛ Ala ka to u ka se a kɔrɔ Ala ka to jamanadenw k'u yɛrɛ sɔrɔ kalifa in kɔnɔ an bɛ foli bila kɛrɛnkɛrɛnya la an ka finitigilakaw ye a dogolen t'an si la k'a fɔ san laban ninnu na u sɛgɛnna kosɛbɛ jamana jɔko la minnu banna Ala ka hinɛw la minnu banana Ala ka lafiya d'u ma Ala ka limaniya d'u ka denbayaw ma an bɛ baara min na min ye
ye sigida kɔnɔna ye baara nɔgɔman tɛ kɛnɛya ko kalifalen don a na bi saniya ko kalifalen don a na kalanko kalifalen don a na farikolo ɲɛnajɛ kalifalen don a na seko ni dɔnko olu n'a ɲɔgɔnna caman ala ka to an ka se ka baara in kɛ ka ɲa san caman bɛ ala bolo ala ka san wɛrɛ yira an na ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen. Salam alaikum maliyɛn cɛman fara musoman kan n ka foli bɛ bɛɛ ye ne tɔgɔ ye Awa Jugara n sigiyɔrɔ bɛnnen don Mayanbugu faso kɔni ma ne ye transformatrice ye ne bɛ sumanw de bayɛlɛma aw bɛɛ san bi ala ka san hɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma ala ka Mali suma. Ni ye Korotimi Traore ka bɔ Segu Kura Segu aw ye Mali kura lamɛn ntɛnɛn ka taa bila juma la nɛgɛ kaɲa 5 ka taa bila kaɲa 5 tɛmɛlen ni sanga 30 ye VOA Afrique kan. Ayiwa sisan an bɛna an ka bi tarata don farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn ka bɔ Saka Traore Bamako. Saka. Senantolanta buna gunka farafina CHAN championnat d'Afrique des nations ta wolonfla na ɲɔgɔn dan daminɛ tɔ tile 7 panko kelen ani ɲɛwawa Algérikaw fɛ kada kan ni janvier kalo in tile 13 don Mali bɛ ye kɛnɛ kan Mali aigle wo samata sɛgɛw senkɔrɔmadodo tɔn una sambe labɛnina a ka d'a ye a ka ye kɛnɛ kan ka senkɔrɔmadondoli kɛ ka ɲɛsin Mali senantolantanaw ma u dusukun ka lami ka se ka jɔnjɔn ta ka nana ye so Cheikhne Demba una sam ɲɛma dankan salon nasini Mali tara final de la Cameroun ne kelen de tun bɛ yen équipe ka kɛ k'a fɔ ko supporter t'a nɔfɛ ko gɛlɛnba de k'a fɔ an ka président de la République excellence Assimi Moussa Attaher le ministre des sports Bavier le président de la fédération malienne de football u k'a lajɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que an ka se ka mɔgɔ dabadɔ bila ka taa an ka équipe supporter an bɛ taa de ka taa gagner supporteria ye n bɛ faso fɛ ni mɔgɔ bɛ fɛ k'an dɛmɛ billet la wari la u bɛ Mori Konate la i bɛ taa ye i b'an ka mɔgɔw sɔrɔ yan labɛnw bɛ cogo di aw bɛna caya wa mɔgɔ mugan parce que an ka école minnu bɛ déjà n'olu bɛ contact la ni match bɛ kɛ an ka jɛ ka taa équipe supporter dans le plus grand fair play équipe fitininw tɛ mais an bɛ gagner ala sɔnna parce que joueurs b'an bolo ils sont engagés u comme président duwawu kɛ i k'a fɔ supporter kan supporter maliden minnu bɛ yan match dɔ bɛ ka drapeau siri an tɛ se ka kɛ dugu wɛrɛ mɔgɔ ye faso ko de don ka fara o kan halisa CHAN ko la Mali senantolantanaw bɛ Tunisie a bɛ tile damadɔ bɔ sisan ka se ka labɛnniw sabati ka kɔn ɲɔgɔndan yɛrɛ ɲɛ badenya senantolantan kelen tana kari tɛmɛnen Uganda ɲɛkɔrɔ filanan bɛ tan bi tarata dɔ in na RD Congo ɲɛkɔrɔ laɲiniw ni hum jane Mali degeli karamɔgɔ ka fɔla ka filiw labɛn a match dabɔra fɛn min kama o de an bɛ se k'an situer par rapport à joueurs ka niveau kan ani an bɛ ka baara min kɛ sisan sur le plan tactique k'a lajɛ réellement n'a sɔrɔla hakilina ye min ye n'a sɔrɔ joueurs y'a faamu insatisfait no ces derniers temps an bɛ ka insister travail défensif kan kosɛbɛ an b'o kɛ kun jumɛn na pour que an kana se ka bi ta hali de bɛ travail défensif travailler i tɛ ɲina dɔ in kɔ n'o ye bidon yɔrɔ kɔ an y'o baaraw fana kɛ CHAN ye farafinagun senantolontan ɲɔgɔn danba ye min bɛ farafina senantolantanaw kofɔ minnu bɛ ntolantan farafina sodenw VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traore ka laseli don. Ayiwa nin bɛna dan sigi an ka bi jamukan na an ka foli bɛ yan lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnna minnu tun bɛ k'an mafilɛ fiɲɛsira fɛ Facebook kan ni jamukan labɛnna balimakɛ Cheikh Thioro o ni Sunimu Keyita fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Edrius bolo ni jamukan lasara ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn don wɛrɛ la.